Sugu o kuma ale sera kɛnɛ kan ale chercheur analyste o kuma an y'a wele ka na ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye o de kama an b'a ɲini aw fɛ aw minnu sɔgɔlen don an na aw minnu b'an sɔrɔ Facebook sanfɛ aw minnu b'an sɔrɔ YouTube sanfɛ aw minnu fana b'an sɔrɔ an ka fréquence la 91 kunkanfɛn 7 sanfɛla la aw bɛɛ lajɛlen ka lamɛnni kɛ ka faamuyali kɛ yaasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na jamana in tɛ se ka jɔ tant que n'an ma fara ɲɔgɔn kan o la halisa an bɛ don kɛnɛ kɔnɔ i bisimila Dr Konɛ Bako. Siga t'a la Sumala Goyita n bɛ i fo kosɛbɛ ka se ka foli di lamɛnbagaw ani filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye misi Dansogo n b'a fɔ fana ka se ka na studio Babamusa Jara kɔnɔ bi n b'a fɔ b'a yira k'a fɔ hali bi wulikajɔ olu ye fasojɔko ye hakili la an bɛ yan jamukan mun kan o ye faso jɔkan ye o kuma an bɛ Ala deli Ala ka faso jɔkan Ala ka o kumaw Ala k'o bɔ an da nin plateau belebeleba in sanfɛ ka se k'an ka o kuma technicien fo minnu bɛ kɛ sababu ye yaasa ja ɲumanw olu bɛ se ka sɔrɔ kɔfɛ o kuma kumakan sanumanw fana bɛ se ka sɔrɔ kɔfɛ an b'olu fana fo bi o kuma o ye n ka foli ɲɛbila kunnafoni ye fɔlɔ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn Famori i bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين an bɛ Ala fo k'ale barikada Ala min sera k'an sijo ka bi dɔnba in kɔnɔ ka na ni studio ba in kɔnɔ ka na kunnafoni di an fana bakɔrɔ minnu bɛ ka lamɛnni kɛ jamana lahalaya kan an ka se ka faso in bɛ se ka jɔ cogo min na donc o de kɛra sababu ye an sera kɛnɛ kan yan bi ni an ka laɲiniw ye ani jamana yɛrɛ taabolo kan donc ka na hakilinaani min b'an na dɔnniyani min bɛ yen ka dɔnni walawala ko la inshallah pour que jamana in an bɛɛ bɛ fɛ a ka jɔ dɛ yarabi Ala k'a jɔ fanga n'a hakili n'a basigi a n'a a mɔgɔw d'an ma min bɛ se k'a jɔ donc n bɛ se k'o de fo k'aw ka filɛlikɛlaw n'a ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo a n'a dɛmɛbagaw a n'a ka technicien baw donc n bɛ bɛɛ foli si bɛɛ lajɛlen ma inshallah n'Ala sɔnn'a ma an bɛna dɔ kɔni fɔ inshallah. Lamɛnbagaw halisa an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn présentation tɛmɛnen kɔfɛ ka foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin min ye an ka nɛgɛjuru tigilamɔgɔw ma ni o ye Seydou Danbele ale n'a ka cɛdenw ka foli ɲɛsin an ka montage tigilamɔgɔw n'u ye camératigi ye Abdurahamani fana n'a ka cɛdenw k'u bɛɛ fo ni k'u waleɲuman dɔn micro bɛ ne yɛrɛ Sumayila Goyita Sumisi présentateur ka aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw waleɲuman dɔn an ka bi thème a bɛna boli fɛn min kan an bɛna kuma fɛn min kan an ka jamana kɔnɔ o ye fɛn ni kun tilenna a kɛlen don ka maliyɛnw kamana gan bi an ko fɛn fɛn bɛ yen ni fasojɔkan b'i da kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen ni bɛ se ka wulikajɔ sabati jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na an mako b'i kan ni plateau in sanfɛ yan Mali kɔnɔ k'a daminɛ ɲɛmɔgɔw la hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ wɛrɛ de la an mako b'i la ni fasojɔkan b'i da kɔnɔ yaasa Maliba in bɛ se ka jɔ cogoya min na o de kama an ye wele da kɛ ka ɲɛsin ni belebele ninnu ma bi an bɛna kuma mun kan an ka fɛɛrɛ tigɛ tɔn minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye an ka politique nationale ye bi Mali kɔnɔ an ka bi politique taaboloya ni o ye an ka politique pratique kɛcogoya ye a bɛ ka kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ est ce que Mali mako bɛ fɛɛrɛ tigɛ taabolo min na Mali mako bɛ politique min na jamana kɔnɔ jamana jɔli politique min na est ce que Mali bɛ ka taa o taabolo kan an bɛ don min na ko bi donc o de kama an bɛna kuma o kan a fɛn bɛ na kɛ jumɛn ye ni waati m'an ta an tigɛ ma an bɛ don min na ko bi bɛɛ bɛ ka kule depuis san 1991 ani 91 waatiw la wulikajɔ de sabatira caman ni tora a la o kuma ko min ye démocratie ye bɛɛ jɛ fanga o bɛ se ka na cogoya min na an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi k'a daminɛ o waati ninnu na ka na bila sisan bɛɛ jɛ fanga min bɛ yen ni wulikajɔ sabatira k'a laɲini jamana bɛ se ka lafiya jamanadenw u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na est ce que o hakilila o waliyara wa donc an mako bɛ nin na bi ni Ala sɔnna ma ni waati m'an ta an tigɛ ma an b'a fɔlɔ an ka chercheur la an b'a fɔ i bisimila an bɛ don min na ko bi e yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka fɛɛrɛ tigɛ tɔn ni o ye kɛrɛnkɛrɛnya la Mali politique bɛ cogoya min na bi ni o ye a pratique cogo a waleya cogo a kɛcogoyaw e bɛ se ka mun fɔ a la taabolo min b'a la bi. alhamdulilayi rabbil alamin yarabi an bɛna min fɔ Ala k'an bɛn an sen ma a lamɛnko ɲuman Ala k'o di an lamɛnbagaw ma n'i ye ne ɲininka ko Mali politique a taabolo ye fɛn min ye bon ne kɔni bɛ min fɔ ne ka ɲinini ni ka analyse kɔnɔ
an man politique sɔrɔ fɔlɔ halisa cogo di parce que politique ye fɛn min ye politique ye waleya de ye waleya de don politique ye baarakɛ minɛn de ye politique ye sɔnnikɛ minɛn de ye mais an ka jamana ninnu kɔnɔ farafinna politique ye marché de ye marché cogo di tan c'est-à-dire affaire n bɛ don politique la pour n ka se ka kɛ fɛn ye n bɛ don politique la pour n ka jamana tɔnɔbɔ politique an ka politiciens donna politique la o fɛ yan dɛ misaliya la an bɛ se ka taa an bɛ taa kɔfɛ dɔɔni wala ne delila k'a fɔ waati dɔ la n ko Mali ka histoire la n ko an man deli ka politicien historiquement valable min yɛrɛ politicien yɛrɛ min faso hakilinaw sɔrɔ ni politique sira ye ko n bɛna faso jɔ n'a ye k'a tila ka kɛ Mali président ye an m'a sɔrɔ fɔlɔ ni président ba ninnu bɛ tɛmɛlen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ Goyita n bɛ min f'i ɲɛna politicien ninnu wallahi ninnu nana de dɔrɔn an ka nɛɛmani an ka jamana tɔnɔbɔ an k'a dumu dɔrɔn misaliya la an ko politique an bɛɛ ka politique Mali kɔnɔ politique i b'a dɔn parti politique bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛ taa fɔ 200 ni kɔ c'est pas possible parti politique 200 ni kɔ de bɛ Mali kɔnɔ yan Allahu Akbar o bɛɛ ye fanga o bɛɛ bɛ ka fanga ɲini fana mais n b'a f'i ɲɛna Koyita a politique ninnu a fɛn fɛn filɛ nin a politicien ninnu fɛn fɛn a bɛɛ u ka ɲɛmɔgɔw projet société t'u bolo c'est pas possible non maa bɛ se ka kɛ parti politique ɲɛmɔgɔba ye ka sɔrɔ foyi projet a tɛ yen a pratique ye jumɛn ye 91 u m'a fɔ ko multipartisme ko bɛɛ k'i ka parti kɛ bɛɛ bɛ se ka parti politique kɛrɛ i yɛrɛ o kɛla depuis 91 fan filɛ yɔrɔ min na bi e de la ka politiciens bɛnnen ko kelen kan fɔlɔ wa u dama ni ɲɔgɔn cɛ u dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛn k'a fɔ ko bon an donna politique la pour que jamana in de bɔ nɔgɔ la a sera ka kɛ wa nin yɛrɛ la a man kɛ nin yɔrɔ in kan ka filɛ a man kɛ dɛ wa génération min filɛ nin ye fo ka génération wɛrɛ de na a ti kɛ parce que olu ye excusez-moi n b'u qualifier ce sont des crapauds brousse tori kɔnɔ kungo kɔnɔ toriw i b'a dɔn olu bɛ ji dɔrɔn de da la nima dɔrɔn de ka d'olu ye an ka policiers ninnu y'o de ye crapauds brousse de don donc u tɛ foyi dɔn nima ka c'est à dire luxe u b'o dɔrɔn de dɔn ka tila le clientélisme voilà corruption n'i ma o walawala ye n'i m'o kɛ bon olu ye fɛn baara pratique de olu ye waliwaw de ye min b'a to min kan ka poste min ta yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a dɔnni b'a la a faamuyali b'a la u t'o bila yen dɛ a dɔnniya tɛ min na a faamuyali tɛ min na parce que ne somɔgɔw dɔn ne dɔnbaga dɔn n teri dɔn o bɛ bila o bila o ka o kɛ dɔrɔn o ka a fana ta nafani sɔrɔ ne nɔfɛ o de ye clientélisme ni affairisme ni corruption donc e bolo an bɛ wagati min na sisan an ka politiciens bɛ ka taa o taasira de kan an ka jamana kɔnɔ depuis u ye parti politique sigi kan merci bien u sigira effectivement Dirisa Kone an bɔra ka lamɛnni kɛ ka bɔ Dansoko yɔrɔ e yɛrɛ ka yeta ye jumɛn ye nin ko la parce que an bɛ don min na ko bi effectivement a bɛ maa kamana guwan n'a fɔra ko Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta a san 30 ani i k'a dɔn k'a fɔ san caman an bɛ nin wale la ka kɛlɛ dɔw ye san 10 kɛ o kɔnɔna na fanga na dɔw fana nana o ye san 10 kɛ o cogoya kelen na an ye président joli sigi Mali kɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya ta yɔrɔ a ka ca Modibo Keyita waati la ka na se san ma i y'a faamuya donc a ka ca bon n'i y'a ta ka na jateminɛ halisa Mali mako bɛ fɛn min na Mali ma se ka tigɛ da o ma bon maintenant surtout 1991 démocratie nalen an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko parti politique bɛ se ka caya multipartisme parti politique bɛ se ka caya o cayara ne hakili la o b'a to bɛɛ bɛ se ka koni dɔ kɛ jamana kɔnɔ yala jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na nka an dun bɛ cogoya min na bi don o don maliyɛnw b'a fɔ ko kunun ka fisa ni bi ye bon an t'a dɔn yala bi Mali politique tagaboloya a kɛlen don k'an kamana guwan e ka yeta ye jumɛn ye o la Sumala an bɛ i fo kosɛbɛ ka se ka foli ka di monsieur Dansoko ma jamana ko ye fɛn dɔ de ye an bɛ se ka bisiya k'a fɔ a ma faamuya kosɛbɛ hali bi surtout ni a fɔla politiki kosɛbɛ n'i y'o fɔ an ka jamana kɔnɔ dɔrɔn maa mun bɛ siran walima maa mun bɛ i mabɔ o yɔrɔ la o de ka ca or que politiki n'a fɔla politiki
mɔgɔ kan ka a ɲini k'a dɔn politiki mun don mun ye mɔgɔw sira a ɲɛ munna n'a fɔla k'a fɔ karisa parce que politiki kɛnɛ minnu bɛ a fɛɛrɛw kɛ o de ye politicien bon n'a fɔla karisa ye politicien mun bɛ mɔgɔw sira a ɲɛ or que politiki fɛn jugu tɛ kumakan de don kumakan jumɛn don waleya de don wa a bɛ bɔ fɔ ŋaniya de la n'a ŋaniya ta la a bɛ waleya ŋaniya na sugu jumɛn don parce que politiki sigilen bɛ fɛɛrɛw de kan politiki ma daminɛ bi o politiki bɛ depuis lawale depuis colonisation politiki bɛ yen depuis an banbɛnbaw politiki bɛ yen t'a sɔrɔ lawale la du foyi tɛ yen walima kabila foyi tɛ yen ni maakɔrɔ tɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ mun b'a to olu taalen kɔfɛ minnu bɛna fɔw kɔ olu bɛ se ka lakɔkɔ ka se ka sira in suit donc n'o ye sira in suit o kana na déviation kɛ mais o bɛ se ka yɛlɛmaw kɛ sankɔrɔta bɛ sɔrɔ cogoya min na tagaɲɛ bɛ sɔrɔ cogoya min na olu kɔ fana bɛ se ka lafiya hakili la politiki sigilen bɛ nin de kan mais o waatiw kabila ko bɛ yen o waatiw jamanatigi ko bɛ yen o y'a sɔrɔ état forme ninnu olu mana mais ni colonisation nana o colonisation kɔnɔna na olu fana nana ni fɛɛrɛw ye o parce que olu fana ye mɔgɔ minnu ye o ka fɛɛrɛw b'o bolo olu fana ko bɛ se ka lafiya cogoya min na olu fana de tun bɛ k'o ɲɛɲini o mais o nana anw minnu coloniser o y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ anw bolo n'o ye fɛɛrɛw ye anw fana ko bɛ se ka lafiya cogoya min na o kun sigilen don maintenant o nana ni mun ye ka se ka an ta ninnu bɛɛ datugu donc depuis gɛlɛya nana o de kama indépendance talen numéro ye indépendance ta a ye parti mun créé parti kelen de tun don o dabɔla mun kama yaasa ko ka se ka sigi hakilinan dɔw kan parce que n'i ko parti politique o kɔrɔ y'a jira hakilinan dɔw bɛ kulu dɔw la a b'o o hakilinan défend o hakilinan o bɛ boli jamana ka sariyaw de kɔnɔ o hakilinan o bɛ boli jamana ka taasiraw de kan bon o fɛɛrɛw o de tun kan ka encadrer anw fɛ yan malgré que dɔ nana don a kan mais mun bɛ anw fɛ o de tun kan ka encadrer a mana caya cogo o cogo an bɛ to nin cadre ba in kɔnɔ o la contrôle bɛ k'a la mais an ye mun faamuya i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na 91 depuis parti nana caya o de kama sariya ye a ɲɛsigi k'a fɔ parti kana sigi siya ko kan a kana sigi jamu ko kan parti kana sigi diinɛ ko kan parti kana sigi o taabolo ninnu kan a ka sigi fɛn mun kan o ye hakilina ye o hakilina o bɛ jamanajɔ ko de fɔ o k'a sɔrɔ hakilina o ye jamanajɔ walew de ye mais bi ne m'a fɔ a hakilinaw tɛ yen hali n'a bɛ yen a waleyaba de ka dɔgɔ parce que monsieur Dansogo bɔra k'a fɔ cogoya min na an bɛ mun ye an ɲɛ la mun ye mɔgɔ siran ɲɛ parce que hakilina minnu bɛ ta o waleya cogo parce que mɔgɔw nana fɛɛrɛ in bila namara minɛn kɔnɔ n'i bɛ se namara la n'i bɛ se yuruku la maa caman y'a faamuya k'a bila wa maa caman ye waleya in bila o minɛn kɔnɔ o kɛlɛ sababu ye bi na fɛɛrɛ minnu ni olu tun tigɛla hali ni o tun tigɛla depuis président fɔlɔ minnu tɛmɛna o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen dévier la maaden kelennin ka nafa kama or que a bɛ fɔ de wulikajɔ ka kɛ intérêt général o ye mun ye jamana kɔnɔden fanba ka nafa bɛ fɛn minnu na o de bɛ défend o de kama a bɛ fɔ état bɛ yen o état kɔnɔ autorité bɛ yen o autorité olu bisigalen don k'o kɛ kodɔnbaw ye mais anw fɛ yan kalanbaw de ka ca mais kodɔnbaw man ca donc o de kɛlɛ sababu ye olu bɛ hakilina mun ta ko jamana ka taa o sira fɛ o hakilinaw caman o bɛ jamana bila ji la parce que a tala kalan kɔnɔ mais a ma taa kodɔn kɔnɔ
parce que jamana shite ki be se ka hakilinan do ta kodon kono ka nyina I ka jamana histoire ko aka gele ne nyina no ko parce que mo be sinsi kunu ne ka se ka shini labe c'est vrai bi ni onka fere ta ka jetemine e mana kalan ko fere ta ka jetemine I mana lakana fere ta ka jetemine e mana kenya fere ta ka jetemine dunga fa fere no ye sene an ga jamana sigime o munka e mono fere ta ka jetemine nafolo klantugo e mono fere ta ka jetemine e ta soro ashima sira soro e ba fo jamana kono do mo go bala tugamna pourquoi merci bien ami fo ki wali mondo Dirisa Kone Bako dansugo I bora ka ɲiningali dɔ kɛ ani I bora ka walawalali dɔ kɛ o de ye ka fɔ an bɛ don min na ko bi an ka fɛɛrɛtigɛtɔnw o bɛ ka min kɛ I n'a fɔ ni maa min kɛra ɲɛmaa ye o b'a essayer ka kɛ clan ye ani fana Mali ka dɔn ka fɔ Mali mako bɛ politiki min na ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko o halisa an ma o politiki sɔrɔ an m'o kɛbaga sɔrɔ an ma o mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ an bɛ o degun de kɔnɔ mais e yɛrɛ bolo sisan solution jumɛn bɛ nin bɛɛ la yasa tagabolo min bɛ bi ni tagabolo in bɛ ka degun lase hakilila dɔw ma bi an ka jamana kɔnɔna na e yɛrɛ bolo sa ni ko in bɛɛ lajɛlen fura bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo di alhamdulillah donc merci ni question in diyara ni ɲininkali diyara n ye donc an balimakɛ da bɔra ka se kuma dama dama dɔw ma a tun ka di n ka se ka a ka kuma ninnu don sɔn ji la parce que a ye kuma dɔ fɔ n'o ye k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka hakilina dɔ ta k'a fɔ k'i bɛ jamana bɔ nɔgɔ la politique tɛ fɛn gɛlɛman tɛ koyi dɔ bɛ yan anglais dɔ ko politique ye fɛnba saba dɔrɔn de jumɛn ni jumɛn I b'a dɔn an ka jamana kɔ un peuple un but une fois un but la o t'an ka laɲini de yan an bɛɛ ka laɲini o t'o yan politique y'o de fɔ donc an b'an sigi an bɛɛ ka laɲini mun de ye an k'u bila an k'u dɔn fɔlɔ an bɛ mun de nɔfɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ ka kɛ mun ye n'an y'o dɔn fɔlɔ an b'o bila kɛrɛfɛ an ka laɲini ye min ye pour an k'o sɔrɔ an mago bɛ mun ni mun de la adamaden ça c'est la ressource enfin les ressources humaines les ressources naturelles les ressources financières o ye dugukolo nafolo b'an bolo n'an ye hadamadenw sɔrɔ fɔlɔ o ye mɔgɔ kalanniw ye hakilimaw minnu hakili jɛrɛsilen don kodɔnbaw o ye ressources financières humaines o ye ressources naturelles n'o ressources sous-sol n'o ye an ka dugukolo nafolo ye ani an ka nafolo yɛrɛ ye an b'o lajɛ an mago bɛna jɔ nin de la pour que an ka laɲini min ye an k'o sɔrɔ a jumɛn a sabanan ye jumɛn ye an y'a dɔn sisan an mago bɛ min na an bɛna sɔrɔ ni fɛɛrɛ mun ye n'o ye hadamadenw ni a minɛn tɔw ye an y'olu fana dɔn an y'olu sɔrɔ an bɛna décision de ta sisan k'a fɔ an ko an ka laɲini ye min ye de k'o lawaleya sisan politique filɛ nin mais ne yɛrɛ ka analyse yɛrɛ fana farala a kan politique e tɛ se ka na fɔ k'a fɔ k'e mako bɛ ka jamana dɔ mara o jamanadenw kɔngɔ b'u la o jamanadenw u tɛ dumuni kɛ ka ɲa u tɛ furakɛ o jamanadenw u tɛ taa kalan kɛ e bolo mara ni fɛɛrɛ jumɛn est ce que olu b'an fɛ yan voilà l'échec des politiques maliens a da sera an ka cɛkɔrɔba ma Modibo Keyita ala ka hinɛ la ne m'a fɔ de ko cɛ ma fɛn kɛ mais halisa an ma yɛrɛmahɔrɔnya ta dɛ mais yɛrɛmahɔrɔnya première étape a daminɛ yɛrɛ k'a fɔ parce que an bɛ autonomie on a appris notre indépendance autonomie interne an y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya an yɛrɛ kan yan an y'o ta fɔlɔ mais an yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya an y'o de sira ta sisan donc ka kɛɲɛ n'i ka o ye sisan ko solution jumɛn bɛ se ka k'olu la n filɛ nin ka olu de fɔ sisan mais ne b'i ɲininka o est ce que an ka politicien minnu nalen filɛ nin u delila u ka projet société la ou bien u ka campagne na e delila ka nin fɛnba sɛbɛn tirer u ka kuma kɔnɔ a tɛ yen u tɛ se o hakili tɛ nin ye yɛrɛ parce que mun na u tɛ ka na jamana joli kama olu bɛ ka na de k'a fɔ komi n da y'a fɔ cogo min na ka na n ka kɛ fɛn ye n somɔgɔw ka kɛ fɛn ye n kanubagaw n dɛmɛbagaw n ko ne yɛrɛ a dɔ kɛra ne yɛrɛ ɲɛna législative 2020 min kɛra ka wari di on vote les élections on achète la conscience ka mɔgɔw hakili san ni vote ye yan o de b'an fɛ yan o bɛ politique la politique u bɛ se o yɛrɛ de la u bɛ se o de la nkalontigɛ ka nkalon kɛ tiɲɛ que e la c'est à dire k'i la motiver ni nkalon ye
ka layidu ta ye a tɛna se ka min yɛrɛ kɛ an ka politique ninnu kɛra sinon a ye kuma min fɔ ko politique yɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de ne da sera fɛn ba sama depuis ala ye diɲɛ na politique bɛ kɛ nin de an yɛrɛ an ka cɛkɔrɔba an ka ɲɛmɔgɔba rasul sallallahu alaihi wasallam a ka politique tun ye jumɛn parce que n'i ko gouverner o ye de ka gérer ka corriger ka tila ka conduire vers à la vérité ni fɛn saba dɔrɔn de dɔn diriger corriger conduire à la vérité ni fɛn saba dɔrɔn de mais u tɛ se u tɛ se mais olu yɛrɛ tɛ tiɲɛkɛla ye u bɛ taa n'an ye tiɲɛ yɔrɔ jumɛn olu man deli mara la u tɛ mara dɔn a da sera kalan yɔrɔ fana ma ne tɛ jigin u la kosɛbɛ parce que an ka jamana in an ye tubabu jɔnya kɛ o tubabu jɔnya n'an ko ma ko les réflexes inhérents de leur éducation o de b'an ka tubabu politique an ka politiciens kan o bɛ ka jouer kan hali sini u tɛ ka se k'o dabila cogo di ta parce que olu u la kalanna dɔrɔn de dɔrɔn u yɛrɛ y'a f'u da la kan k'u la kalan dɔrɔn u ka se ka compteli dɔn pour que u ka se ka anw servi an ka se k'u k'an ka baarakɛminɛnw ye ka u to u la mara colonisation ye kalan do o de k'an kunna hali sini an ka politiciens ninnu a caman i ma ye u bɛ t'u ka kalanbaw kɛ ko kan de n'u taara dɔrɔn n'u na dɔrɔn u bɛ don politique la parce que u taara stage de conversion de reconversion u taara o kɛ a filanan changement idéologique donn'u kunkolo la donc au lieu que u kana k'a fɔ k'u bɛna an ka jamana de bɔ nɔgɔ la ayi dɛ u bɛna d'abord an yɛrɛ fɔlɔ ka tila mun y'an dɛmɛ ka kɛ fanga sɔrɔ n'o ye minnu y'an mara kunun k'olu fana sago kɛ donc c'est pourquoi an ka parti politique ninnu bi bi na parti politique n'an ko k'an b'a définir a da sera a ma o ye ŋaniya o ye hakilina dɔ de ye anw ye hakilina dɔ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ fɛ ka nin hakilina in bila jamanadenw ka bolo kan pour que a ka se ka nafa sɔrɔ an ka nin hakilina na mais u tɛ se u tɛ se 91 minnu ma kɛlɛ kɛ a ko ka jɛ wa ko an tɛ kɔrɔlen fo kuralen o mɔgɔ kelenw de tilala ka o kɔrɔlenw ka tila ka majorité d'u ma assemblée la Mali la 92 Mali la a kɛra ko an tɛ kɔrɔlen fɛ o kɔrɔlen nana ka na majorité dɔw u ma yan assemblée la 92 Mali la yan e bɛ politique faamu ka taa sira jumɛn fɛ u ye politique la nɔgɔ k'a sɔrɔ politique ye min ye ce n'est pas pour te servir mais c'est pour servir la nation ka na e yɛrɛ k'a k'i yɛrɛ kun o tɛ dɛ i b'a kɛ jamanadenw ye k'i baara kɛ ne tɛ président wele ko le père de la nation président ne ka baarakɛden de ne ka impôt de bɛ k'a sara je ne t'a wele u bɛna o nkalontigiw kuma de fɔ k'a fɔ ko président c'est le père de la nation non c'est mon employé ne ka baarakɛden de don ne de b'a sara et il doit me respecter parce que ne de b'i sara la o an ka politiciens bɛ an ka maliyɛnw bonya ni président bɛ tɛmɛ na n ko sira bɛɛ de bɛ tigɛ bon donc politique filɛ nin ye u ye politique kɛ an ye cogo min na an ka tubabu minnu ye a da sera a ma u ye kalan kɛ mais u ma dɔnniya u ma faamuyali sɔrɔ donc u tɛ se k'a ye n da sera kuma ma les réflexes inhérents de leur éducation de leur formation a bɛ ka jouer kan tubabuw fɛ tellement que u y'u kunkolo laver u tɛ se ka politique kɛ k'a fɔ ko an bɛna an ka jamanaw an ka farafin jamana ninnu de bɔ nɔgɔ la k'a sɔrɔ diɲɛ farafin continent tɛ min nafolo bɛ diɲɛ continent min kɔnɔ ka tɛmɛ Afiriki kan a tɛ yen diɲɛ bɛɛ mais n'a fɔra bi ko o continent de kɔnɔ bi ji ɲuman a tɛ ka sɔrɔ depuis 91 e delila ka l'eau minérable ɲuman yɛrɛ e sɔrɔla ka sɔrɔ yan Mali la ni ko kɛra baara ye bon politique ye jumɛn sisan o ye sansi jumɛn d'a ma o la n ko politique ye ka n k'u ma n ko ce sont des crapauds brousse kungo kɔnɔ toriw de dɔn nɛma dɔrɔn Safari Media an filɛbagaw ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu fana tulo bɛ an na 91 n'a kun ka fɛn 7 o sanfɛla la k'aw ladɔnniya an bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan o de ye fasojɔkan ye jɛmukan in bɛ bɛɛ wele a tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la bɛɛ de bɛ welelen don ni plateau in sanfɛ maa o maa bɛ se ka kuma fasojɔ kan ka sababu kɛ ni jamanajɔ bangena hadamaden dusukolo la o de b'a to i bɛ se ka jamana jɔ mais ni jamanajɔ ma bange kunkolo la i tɛ se ka politiki ɲuman yɛrɛ kɛ o de kama bi an ka bi Mali politiki
fɛrɛtigɛ tɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ o tagaboloyaw ye mɔgɔw kamana guwan ka sababu kɛ a tɛ ka kɛ ni jamana ka intérêt ni o ye intérêt public ye ni o ye ka dɔn ka faso jama ka nafa ye fo i yɛrɛ ka nafa ani somɔgɔw ni i y'a faamu bala an ka clan wala Dirisa Kone Bako e yɛrɛ bolo fɛrɛ jumɛn bɛ nin ko in na Dansugu ka explication tɛmɛlen kɔfɛ e yɛrɛ bolo fɛrɛ jumɛn bɛ nin ko in na parce que an bɛ se ka ko in fana ta tuguni k'a bila yuruguyurugu minɛn kɔnɔ parce que mɔgɔ nana ka na mɔgɔ dɔ ka conscience san ka na sisan ka na i conscience ka na fɛn dɔ d'i ma yaasa k'i hakilila yɛlɛma i y'a faamu o ye ka na i bɔ i taabolo kan k'i lanata i ka taa sira dɔ fɛ sira min bɛ hali n'a ma di ye nka i min nana k'i ye o b'a to i bɛ tugu a tigi nɔfɛ parce que Mali kɔnɔ an b'a ye o ko caman de bɛ yen ten parce que an b'a ye ni mɔgɔ dɔ nana dɔn ka na peut-être kɔgɔ di mɔgɔ ma ou bien ka na wari dɔ di mɔgɔ ma finalement i bɛna ye mɔgɔ min tun bɛ tiɲɛ kan a tigi bɛna fɔ Karimasina ale y'an dɔn dɛ hali kunungo a nana 5000 di ma ou bien kunungo a nana 400 di ma vraiment ni maa kan ka taa Karimasina nɔfɛ i bɛ taa Karimasina hali n'a tigi tɛ tiɲɛ kan bon e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ yaasa vraiment politique ko kɛra clan ye cogoya min na ani an ka jamana ma ko bɛ politique min na e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ yaasa an ka se ka taa o taasira parce que n'i y'a mɛn jamana ka jɔ kungo ka kɛlɛ kalan ɲuman ka kɛ jamana kɔnɔ yiriwa ka na jamana kɔnɔ fo jamanaden ɲuman de ka sɔrɔ c'est-à-dire hali an bɛ don min na ko bi mɔgɔ bɛ ka kule bon sécurité l'armée monte en puissance oui l'armée monte en puissance mais minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ u ye éducation de sɔrɔ ou bien u ye éducation de sɔrɔ u bɛ na hali n'u ye éducation sɔrɔ u bɛ taa kɛlɛ min na u bɛ taa n'a ye faso de ko ne bɛ to a la ka fasodenw kuma bɔ de o tɛ tiɲɛ ye o tuma minnu fana bɛ so kɔnɔ n'u ye politikimaaw ye n'a tila o fana bɛ na de yaasa ka jamana bɛ se ka yiriwa cogoya min na bon e yɛrɛ bolo fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ pour que taga juguya bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ politique sira fɛ cogoya min na. D'accord, sogo fo an ka intervention na Goita on ne bɛ ka a compliquer munna o ye baara kun fɔlɔ jamana kɔnɔ den yɛrɛ e mun dala dɔ la ka bolo si o ma ko ka kɛ e marabaga ye ko ka kuma i nɔ la ko ka hakilina dɔ ta hakilina mun bɛ e ka jamana ko o bɔ nɔgɔ la fɔ e yɛrɛ ka sɔn ka kodɔn fɔ e yɛrɛ ka courage ta ka kodɔn fɔlɔ kodɔn sira ka ca i bɛ kodɔn sɔrɔ sira mun fɛ o sira courage ta dɔrɔn i ka kodɔn o sira kan parce que fili caman b'a anw sɔrɔ kodɔn dɔgɔya de don anw bɛ ɲɛnamini caman kɛ kodɔn dɔgɔya de don donc o tɛmɛlen kɔfɛ jamana kɔnɔdenw k'a ɲini ka jamana in yɛrɛ dɔn fɔlɔ Mali jamana jumɛn de don Mali sigimɛ mun de kan donc n'o o kɛla n'o y'a ɲini ka jamana in dɔn fɛn caman bɛ yen an bɛ se ka éviter ka bɔ o dingɛ kɔnɔna ma bon jamana kalifala minnu na ni tɛgɛ de sinɛ e ma i ka cɛya tɛ mais a sinɛ ma kun dɔ de la c'est vrai a dɛlɛ i la ka fɔ karisa n b'a bisigi nin jɔyɔrɔ in e bɛ se ka a fa non c'est vrai bon o tɛgɛ sinɛ minnu ma olu kana kɛ jigi karibɔ ye o fana ka miiri ka fɔ Mali min bɛ ka fɔ ne y'o Mali in den de ye o y'a sɔrɔ a tigi ye Mali in kɔrɔ dɔn ka ban o y'a sɔrɔ a tigi ye faso yɛrɛ kɔrɔ dɔn ka ban mais tɛgɛ sinɛ ne ma n ka cɛfarinya tɛ mais a fɔla n ka nin ko in kɛ tan nin de kalifala ne la ko n ka nin gérer fɛn caman b'o kɔnɔ dɛ fɛn caman b'o kɔnɔ maintenant n'i ye miiri danbe la parce que o de b'a ani jamana caman cɛ danbe b'anw fɛ yan Mali danbe kɔni oui danbe b'anw fɛ yan ne bɔkolo o ma sɔn ne ma bon ne fana k'an jija ne kana sɔn ne ma o b'anw fɛ yan bon ni an y'an miiri o la fɛn caman bɛ yen an bɛ pan o kunna maintenant jamana in n'o ye Mali ye parce que taasira mun bɛ anw fɛ yan pour que jɔyɔrɔ dɔ ka kalifa i la f'i ka tɛmɛ politique in sira fɛ bon maa dun tɛ se ka éviter ka bɔ politique ma mais Mali ta ça c'est autre chose a bɛɛ tɛ dɛ
mais a famba mon be ça c'est autre chose sinon marché c'est ça éviter ka bo politiquement avec damné depuis du kono wala kalfa kala mununa ka foko kalfa do kala ela e be se ka hakilnan do ta parce que ne bolo shema ka ngadana de e kan e be se ka hakilnan do ta ne nola ale e mane yininga parce que ne sonoma o décision munum beta jamana kono don togola marabogo fana ka siran alanye o ka ke hakilna mu olu yere kumbakun o protéger tere mais mun be jamana en protéger parce que ma kelen kungo ka dogo jamana kungo koro kosebe ola ike mabo o décision na bon ni yaye amba fo ka fo wala do be ka nga jamana kono ka hakil non ta jamana kono don ka kungle no ko ka sore mo ka kungle no jati munana naye toujours ko don kelen ni nana naye sino hakil na fon beta jamana jolla abeta jamana kono don ka kungle na de kono mais o wati jamana kono don o kungle na ye mu ni asoro lu famba kungle na o be teni sira de ka o se ka supporter de ko don yoro de benay o de kama beni nyimo ya manka si nyimo ikan ka ke ko don nani waka ko korodo wala ebe se ka ke sababu ye jamana kono don dinga chama be ko o lapa okuna don ni nyimo yo don ko ke gila chama be ambe bola bon mo ma soro la soro nana ke soro klan chugoya nyemo ko miri alala soro klan chugoya beke yini roso mado kana laje ko luke kerfe donyi jamana kula annafa bebe pa okuna ka nafa shi kulu doma soro ko fe no kala jamana kula o de benani cheni Nabo ame aw fo ka awale nyumando soni ame nege juru sala bla kadi aw belajele ma mi mana sura la kara mo dama amuluta haklambe ulu fanana u fana bese ka ambla sra chugwa mina ni ka wile ke ka hakla kuma baw fo dirisa kune boko ale tebelen ko fe dasuko mado dafala bi bulu kuma ina ani hakla wara bi bulu tukuni ka sowe ke anga bi politique be ka tabulu mina ani aw mako be jamana mina bi politique tena se ka ke sabuye anka o jamana soro ka jamana domestique jamana ma nu o yanga faso dame donc ambe domina ko bi hakla krangle dum be ebulo ka se ka kuma dafa alhamdulillah rabbil alamin et vraiment igani ngini ngali jane kosobe parce que ne renga recherche ko fe ne rebe jokulu dola ko faso dambe la kananto mbalmaki ka da kuma sera kuma chamama presque mbise gafo we angar o jekulin ka hakilina ere we hakina waka kunglena di parce que bi abe komi Nelson Mandela ko femi ngani ara eye ite edum to etola ko o fen tienre sari a nafat nasima Nelson Mandela de côté que tout ce qui est fait pour le peuple ou tout ce qui est décidé pour le peuple sans le peuple et contre le peuple o te tient anga politicien nous ou ba anga fin kan ko fede kan sembola et débat mbe senabe ko laïcité ko ga dîner sembo jamana ko la ni ese ni ko don kuma ere jamana min kono kemisarara anga ke bi kononto isa mais statistique we min koni fo ko bi kononto ani shegi ko o de yeslame e betla ka fo ko ayi o jamana kelen ko dina kuma to la bon c'est ça bolo ça mu de bina ni flinu parce que aya ye feretige ton nu politique ton nu anga jamana kono u kumbe atilo ke ka formation ke ton tola ere mais est-ce que c'est ça aw yo o koloshi obeke ton obeke c'est ça parce que le problème c'est quoi anga problème est mien nous avons eu une élite politique et intellectuelle d'eau des sorts qui sont hétéronomes au Corée
ka se ka sigi sɔnni dɔrɔn ka waatinin ta ka hakili jagabɔ yɛrɛ kɛ k'a fɔ ko n bɛna jamana in bɔ nɔgɔ la u tɛ se o t'u la walahi n bɛ n kali ala de la i ni politicien ninnu mana sigi ou bien mana don u gundo la u tɛ se l'élite politique malienne et intellectuelle a échoué. Lamu an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an ye min fɔ aw ye sisan an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ Savoir Media filɛbagaw Savoir radio ale lamɛnbagaw 91 n'a kun ka fɛn 7 zone universitaire la yan nɔ Kabala an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw waleɲuman dɔn Bamakɔ a n'a nɔngɔnugu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an y'o de fɔ aw ye n ko min ye nɛgɛjuru sira ye an bɛna di aw ma ni a ka dɔn k'a fɔ maa minnu sɔgɔlen don an na a bɛ se ka wele kɛ hakilila min bɛ aw yɛrɛ bolo yanni waati koron cɛ a bɛ se ka hakilila u di ni Masaramani ka jɛ ye an bɛ studio Bamusa Jara de kɔnɔna na ka aw ladɔnna ka fɔ an ka maa welelenw an ka foli bɛ u ye n'u ye Dirisa Kone Bako ye chef de programme radio Savoir FM kɔnɔ ani an ka chercheur ni o ye ka dɔn ka fɔ Famori Dansoko an b'a fo ka waleɲuman dɔn ani cɛsiri o la ka fara ne yɛrɛ Sumayila Goyita kan ka fara n ka technicien kan n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ nɛgɛjuru sira di aw ma 84 42 22 84 52 22 22 n'a y'u kɔngɔ aw ni anw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ waati kɔni tɔ tɛ bɛrɛ ye jɛmukan in tɔgɔ de ye fasojɔkan k'a daminɛ dɛnɛn na nɛgɛ kaɲɛ 20 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 21 la 20h 21h jeudi 20h 21h nɛgɛjuru sira bɛ aw sagoya la quelqu'un b'u fi allo allo i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Dawuda Jalo ka bɔ Kalaba Dawuda Jalo ka bɔ Kalaba Dawuda Jalo oui Kalamba oui Kalaba n y'a faamu Kalamba an bɛ foli bila ka na se radio lamɛnbagaw ma ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ plateau sanfɛ hakilina min bɛ ne fɛ ne bolo mɔgɔw bɛ baga politique mɔgɔw ma ne yɛrɛ bɛ foliba bila ka se politique mɔgɔw ma Mali kɔnɔ n'i ye Mali politique tiɲɛ Maliɲɛnw tɛ ka tiɲɛ fɔ dɛ Maliɲɛn fɛn fɛn bɛ yen n'a kalan n'a bɛ se ka dɔɔnin sɔrɔ bɛɛ bana politique ma ko politique ye mɔgɔ kuntan baara de mais ni mɔgɔ ɲɛnama y'u sen bɔ a la minnu nana mun bɛ réussite ta ka na kɛnɛ kan jamana bɛ t'olu bolo kɛ e b'i ban ko parce que e kalanna e bɛ to ka so e n'i ka jɔn aw b'a ka sɛfani jira aw b'a ka sogo jira aw bɛ to aw ka so est ce que n'i bɛ fɛ ka faso jɔ mɔgɔ min ye réussite ta ka na u fa bɛ nin u ba bɛ nin u bɛ na réunion na u bɛ si réunion na jamana ko la n'i bɛ fɛ ka faso jɔ est ce que kan ka sigi k'i da bɔ a la k'a fɔ bura ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye i ɲɛ b'a la faso bɛ ka taa taabolo dɔ la a dɔnko tun b'e la a seko bɛ e la e k'i da bɔ a la a ka ɲi wa o de kɛra erreur ye Maliɲɛnw fɛ o hali min filɛ nin ko expert normalement u kan ka kɛ parti kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ k'u ka idée imposer mais Maliɲɛn t'o kɛ o u b'u sigi dɔrɔn ko politique politique mɔgɔw wa o ye kelen ye wa ni élection sera Maliɲɛn bɛ taa kɛmɛ mun filɛ mankaji la u bɛ 400 de minɛ hali ni sɔrɔdasiw ninnu bɔra sisan ko ka élection kɛ an ɲɛ kan Adema parti ninnu bɛna tête la 400 Maliɲɛn bɛ voté 2018 élection la ne ko sa e yɛrɛ bolo san oui parti pris côté famille fasojɔkan de kan parti pris côté donc e yɛrɛ bolo san ne ko na e yɛrɛ bolo solution jumɛn de bɛ a la e yɛrɛ bolo ne bolo solution b'a la yaasa jamana in ka jɔ jamana ko de don quoi faso ko de don f'an ka kalan don ba la wa mɔgɔ kalan ni kelen-kelen min bɛ jamana kɔnɔna na bɛɛ kan ka politique de kɛ wa sariya fana ka ta transition tɔgɔ baara min kɛ sariya ka ta a tɛmɛ ko parti nombre ye ɲɛ dɛ mais fɛn dɔw bɛ sigi sen kan parti kirikara si tɛ se ka survivre quoi par exemple a bɛ fɔ sisan ni parti ma candidat bɔ élection présidentielle la i ka résister bɛ nin la a faamuyara Dawuda an b'i fo ni député tan t'i bolo i ka résister bɛ nin la ni conseiller hakɛ t'i bolo i ka résister bɛ nin la i b'a ye sisan diyagoya an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ parti 4 parti 5 la ni mɔgɔ kalannenw donna o kɔnɔ sisan an bɛ politique yɛrɛ ye i b'aw bɛɛ kɛ i bɛ wɛn imposer wa jamana bɛ taa ɲɛfɛ. E yɛrɛ bolo parti politique tɔw cayalen sa jamana kɔnɔna na est ce que a bɛ nin bɛɛ kun bɔ. mais ni critère ma bila mɔgɔw bɛ taa u ma taa fɛn de tirage sisan tirage sɔrɔ. merci bien mɔgɔ b'an ko Lina an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni cɛsiri Dawuda Jalo kalanbankaw fɛ yen nɔ foli ni waleɲuman dɔn a ta ye 84 52 22 22 22 voilà. Savoir Media filɛbagaw foli y'aw bɛɛ lajɛlen ta ye an bɛ fasojɔkan ale ye jamukan ale kɛnɛ kan k'aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn allo
Allô? Allô, Ansu? Ama Ansu, ito ka ni Jamu, kamula ka bomi? Mamudu wala gam sira karo megetana. Ah? Mamudu wala gam sira karo megetana. Mamudu wala gam? Sira karo megetana. Sira karo megetana. Mamudu wala gam, bismillah. Mbifo. Ika invité fo. Ta technicien fana fo ko dobe. Ne ta contribution. Munde do. Angu ko politicien. Kien yere la ben na ku ya ka pochi koy. Anga ke fo nyogon yere ben na ku ya ka pochi koy. Et puis mo ba ko malien be sa. Ne ma ba malien ka tanima. Mais Ibeka en bella jilin bada à première élection na malien bella jilin votera 105 francs. Kasura hali moko sima dorme kele mine. Mais atla ka tuna nyate. Okoro ko amanya moko nyene mande so. Ame solution de nyina ere bolo sa fam ay bora ka jëm kan la messa parce que mo ben ka clare do ere bolo sa. Jamana politique bi ka ta tableau mina. Benama en tout cas majorité ko benama vraiment clan de kacha ko nana mais era clé jumé yasa jamana mbi saka jo jamana do mako be femina ne ko na nana nimbe ko anga nyemo ko nyene mande so parce que bebe jigna nyefe nyemo nyana be soro chogodi na nyemo ya be soro chogomi nyemo nyana ma be soro chogodi chen yere la o kon todo chen yere la todo parce que nyeba la ni uanta bolla o bɛ tila k'an bila en plein vol tuguni hali minnu filɛ sisan o bɛ ka taa n'a ye dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ y'i ka parasi ta ka tun k'an bila tiɲɛ yɛrɛ la parce que a kɛra sanction zéro et puis bɛɛ y'i ka kilan ta ka sigi n'a ye subvention bɛ di wari bɛ cɛ ka di mɔgɔw ma wari in tɛ minɛ a mɔgɔw tɛ minɛ foyi den kelen tɛ fɔ ɲɛmɔgɔw makunnen nɔ justice zéro o tila jamana bɛ se ka jɔ nin kan kan wa wologem an b'i fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye waati tɔ tɛ bɛrɛ merci Sarakɔrɔ Mɛgɛtana merci bien Mamadou Wologem an b'a fo ka waleɲuman dɔn nɛgɛjuru sira bɛ aw yɛrɛ bɔra ka nin kuma ninnu lamɛn Dansoko an bɛ wagati min na sisan halisa nɛgɛjuru sira bɛ 84 52 22 voilà radio ye Savoir FM ye 91 n'a kunnafɛn 7 zone universitaire la Kabala kɔnɔ ni maa min bɛ fɛ k'an sɔrɔ ni yɛlɛ i ka dɔn ka Facebook sanfɛ i b'an sɔrɔ YouTube sanfɛ i b'an sɔrɔ Savoir Media i b'a taper i b'an sɔrɔ ni Masaramani ka jɛ ka aw fo ni ka waleɲuman dɔn Dirisa Kone Bako i bɔra ka téléphone-tigiw ka wele lamɛn e bɛ se ka mun fɔ nin na Allô? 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 Oui, Ante. Aba Anisu. Ama Anisu. Tumugodu. Kon basti. Kon basti kon tawlay. Ama ibi kan wulga bomi? An to Mamadou Kumare. Mamadou Kumare. Farabana. Kunare. Mbawfu. Farabana. Mbawfu aga barala. Maliko ngona mu ye police ngona ne jenakari. An gɔni kɔnɔ sirila ko la koyi an ko a si man ɲi bon min yɛrɛ nana se k'o ka lakana sabati an wurin b'o fana k'u cugu don o don gɛrɛfu don o don bɛ kalan bila don o don kalan ti kɛ sagona an bɛ mun de kɔ Maliko in na sa voilà bon hakilila jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo hakilila min bɛ ne bolo dɛ an kɔni ka mara kɔnɔna bi burusi kɔnɔna ye an yɛrɛ ka élection ko yɛrɛ an tɛ parti ko yɛrɛ i ka sɔrɔdasiw to yen i ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ a banna donc aw kɔni tɛ fɛ ka politique kuma yɛrɛ mɛn fɔlɔ an t'a fɛ ka mɛn yɛrɛ a faamuyara an b'i fo Mamadou Konare Farabanakaw fɛ yen nɔ Dirisa Kone e yɛrɛ bɔra ka welebagaw ka téléphone jurukan lamɛn e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ nin na i n'a fɔ Dawuda y'a fɔ cogoya min na ale yɛrɛ tɔgɔtaliw kɛ a bɛ n'a fɔ ale kun dimilen don an bɛ faso jɔ kan de kɛnɛ kan ko Dawuda yɛrɛ ka cɛsiri yaasa don nata dɔw la n'a fana sugandira a bɛ se ka kɛ jamana kumabɔbaga dɔ ye siga t'a la Sumala Goyita an bɛ welebagaw fo Mama donna an bɛ fo ayiwa dɔ bɛ yen dɛ allo salaamaaleykum waaleykum salaam Sani Bara i bɛ ka wele bɔ min ne bɛ wele ka bɔ Kalabankura Kalabankura i tɔgɔ ni jamu Sulemani Kamara oui Sulemani i bisimila ne kɔni bolo ka élection
organiser droit ka président ɲɛnama ɲini k'a sigi an kunna. O ye ka solution ye. O ye ne ka solution ye. Coup d'état kɛla tɛ se ka jamana baara. A tɛ se ka jamana développer u tɛ se. A y'a faamu Kamara. Merci bien Solomani Kamara. Danso i yɛrɛ bɔra ka lamɛnni kɛ fo waati tɔ tɛ bɛrɛ ye. E yɛrɛ bɛ se ka mun fara nin kan? Bon ne bɛ se ka min fara nin kan an bɛ welekɛlaw bɛ fo u ka fara kan la. Vraiment a b'a yira ko tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw mako bɛ jamana in joli la. Jamana joli la. Donc comme n y'a fɔ cogo min na n ko n yɛrɛ bɛ kulu la an ko faso danbe lakanatɔ n bɛ foli bila an ka président ma n'o ye Imam Abdurahmane Cisse. Vraiment u bɛ wulikajɔ min na. Parce que da sera kuma dɔ ma an filɛ ne ka mɔgɔw kɛ mɔgɔlankolon ye parti baara bolo taabolo u ka parti ka cogo y'a to mɔgɔw kɛ mɔgɔlankolon ye welekɛla dɔ yɛrɛ y'a fɔ parce que u m'u ɲɛsin sɛbɛ yɛrɛ de ma min yɛrɛ tiɲɛ ye u m'u ɲɛsin o de ma anw ko bon maintenant anw ye min ye ni anw ka faso danbe an b'a lakana a kɛra fɛn o fɛn an b'a lakana donc o y'an taabolo ye donc an ka laɲini ye min ye bi an ka solution ye min ye bi dɔ da sera a ma mɔgɔ ɲuman bɛ dɔn cogo jumɛn na a bɛ dɔn maliyɛn bɛɛ man tiɲɛ o kɛlɛkɛlɛninw bɛ yen donc maliyɛnw de kan k'a lajɛ sisan k'an ka fɛnko bɛ bila yen ka mɔgɔko bila ka Mali le lajɛ ka mɔgɔ ɲɛnama de sugandi min bɛ politiki ya hakilina faamuyali ya n'a dɔnniya b'a la ka baara kɛ pour que jamana in ka bɔ nɔgɔ la. Merci bien. Dawuda ka kuma na a ko an bɛ don min na ko bi ko mɔgɔ minnu yɛrɛ kan ka se ka Mali jɔ ka faso jɔ kosɛbɛ yɛrɛ ko olu caman bɛ yen nɔ k'u y'olu sen bɔ a ko la k'olu kɛ dɛnkɛrɛfɛw ye. Ya ko ani maa caman fana bɛ hakilila ɲuman b'u la k'olu dɛsɛ bɛ ka don parti tɔn kɔnɔna na. Siga t'a la. E bɛ se ka mun fɔ o la? Ne bɛ se ka mun fɔ o la n bɛ welebagaw fɔ ka se ka monsieur Dansogo fɔ. Jamana tɛ dɔwɛrɛ ye Sumala Goyita. Bi bi in na n'i y'a ye k'a fɔ Dawuda ko dɔw y'o sen bɔ a la dɔw fana nana dɔ wɛrɛ tɛ o parce que bi bi in na maa mun nana k'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ jɔ parti politique a bɛ ka baara kɛ cogoya min na ne nana ten. Aw yɛrɛ bi aw i yɛrɛ bɛ se ka kɛ komi aw yɛrɛ tɛ don politique la aw ka jamana jɔ aw ka sugandi don nata la. Ne bɛ politique la o ne bɛ politique la ne y'o de fɔ ne kɔni depuis du kɔnɔ i bɛ politique la o de fait que chef de famille i bɛ fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan i bɛ t'o de la ka na jamana mara cogo parce que e ye ka du mara o hakilina de bɛ na don dɔ k'a fɔ i bɛ sigida dɔ mara ou bien ka na jamana mara ko di wa mais munna dɔ y'o sen bɔ la dɔ wɛrɛ tɛ o bi bi in na mentalité mun bɛ maliyɛn fanba la hali ni e ka ɲi ni e ye kan bɔ tant que ni e ma o wariko kelen bila ɲɛfɛ Dansogo dabɔla la k'a fɔ ko dɔ bɛ wari minɛ tant que o wariko in an ma diɲɛ o kɔ an tɛ mɔgɔ ɲuman sɔrɔ. An y'a faamu. Politika jumɛn b'i bolo waati korona ka jama bɛɛ lajɛlen fo waati dafara. Alhamdulillah donc vraiment n bɛ aw de fɔlɔ fɔ aw mun ye an ŋaniya k'an wele ka na plateau in kan ka se ka dɔ fɔ an balima jamanadenw tɔw ye et puis an b'aw ka welelikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo n'a ka techniciens ani ne yɛrɛ fana dɔnbagaw ani kanubagaw ani n yɛrɛ bɛ kulu min na n b'u bɛɛ lajɛlen fo ka temps ta k'an lamɛn kuma minnu fɔra o ye an ka hakilinaw ye. Ni fili yera kɔnɔ o ye donni ni denmisɛnniya hakili ye ni ɲuman min yera kɔnɔ o ye Ala ka latigɛ donc vraiment ne kɔni bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ ma an ka hakili dayɛlɛ sa ko dɔ waati sera an ka dɔn tuma bɛɛ e de bɛ dugu ma i fana k'i kun kɔrɔta i ka tɔw lajɛ u bɛ ka taa cogo min na i fana k'o sira ta n'Ala sɔnna i fana bɛ taa. Merci bien. An bɛ fo k'i waleɲuman dɔ Famori Dansoko an b'a fɔ chercheur analyste an b'a fɔ ka waleɲuman dɔ i nana n ka wele jaabi a diyara n ye studio Bamusa Jara kɔnɔna na folikan jumɛn bɛ i bolo Dirisa Kone Bako. D'accord Goyita waati korona n bɛ foli di bɛɛ ma maa o maa ye an lamɛn nin temps in kɔnɔ an bɛ foli lase o bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ ka an lajɛ an b'o bɛɛ lajɛlen fo ka se ka radio Safari FM ɲɛmɔgɔso an bɛ foli belebeleba d'a ma olu minnu ye nin hakilina in sigi sen kan ka e yɛrɛ fɔ ye mun y'an wele i ka plateau sanfɛ bi an bɛ i fo kosɛbɛ ani o kuma équipe technique bɛɛ lajɛlen o kuma Sumala Goyita Ala ka kuma minnu bɔra an da hali bi Ala k'a faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Lamɛnbagaw an filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen don Savoir Media la radio Savoir FM na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
ni bɛ tali kɛ aw ka fasojɔkan kɛnɛ kan min ni a bɛ sigi aw ye dɛnɛ o dɛnɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 21 na alamisa o alamisa nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 21 na a bɛ lase maa min fɛ o de ye Sumayila Goyita ye ka fara équipe technique kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw wale ɲuman dɔn yɔrɔ jan ani yɔrɔ suru ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka waati wɛrɛ yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen la merci bien.